إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن عقيدة التوحيد وهي عبادة الله وحده لا شريك له هي أساس الإسلام وأساس الدين، وهي أول ما أمر الله جل وعلا به عباده، وبين سبحانه أنه إنما خلق الخلق لها، وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبها أرسل الله رسلا، وبها أنزل الله الكتب. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوني. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولذلك كان كل رسول أول ما يخاطب قومه بقوله: يا قومي اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، في سورة الأعراف. أمبي الله تنو أمبا دمنيني أمبا يفضلي أمبي أنيني ألفي أكان كشي كباني ركون تورو مانانك بارا جمو نيالاي جوم من كندا fili bagatola ni alay jom min fana fili mogote soro min bo kanda ambe sereya ma site min ni bato ciala makka kani ala kelembe wute ya nyon tala ambe sereya muhammad wala ka jondo wala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunken wana ka shebon ani mogo tuguru ko fokata dollaba kala ko kisi min kacca ko sobe no temina ka boye alaka jon wakado ko tauhidi aqida min fulani aqidata tauhid akado ko ode togoye ko akala kelempe bato ikana fengure bato ka faralaka nu ko aqida nu ko tauhidi la nyine yemunye ika ala kelempew bato foy kana fara alaka ale de islamiya si pasemaye tauhidi aqidatu tauhid ale de dina yere si pasemaye fana ale de fen folo minni ala ya ka jownya marianaye ale ala ya banganye masami seniyalendo fana ko ale ala aye hada madon aka jon danfen ko ayu da tauhidin de kama ala ko qur'ana kono wama khalaqtu lil jinna wal insa illa liya'budun mana illa liyuwahiduni ala ko ale majinna ni adama den da foy kama foko nya mariya ko ale ala kelempo bato tawsir kalaw do ko illa liya'buduni illa liyuwahiduni
mu da ku naati foyi kama jiyan kono fonku ñamariya u kan ni ala ke keleñe kana foyi bato ka faranka jinnani hadamadenw danfeŋ danku kana jiyan kono a kun fule tawhidi de do wajibi folo folo min be kurana kono ni ala ye mogo ñamariya n'a ye ala ka ñamari kan folo kurana kono o ye tawhidi de suratul baqara la ko ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun suratul baqara kono tumami ala tumbe ñamariyali hadamadenw ñamariyali damina ya damina munna tawhidi ala ko hadamadenw ayawu tigi ala kelempew bato masamminye awda ani mogo munun temena awunye masamminye uluda naye ala kelempew bato be ke sababu ye abe sira alanye donc ala ka ñamari kam folo qur'ana kono o kera tawhidi de danfew ndara ale de kama ñamari kam folo kera ale de fana awa tawhidi ala ye cede uncini tawhidi de aye kitabu jigira cede unka abe jigira ni tawhidi de ala ko qur'ana kono wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ala ko cede ma akonne ma cede si ci enye fo o cede ne ala ye wahawde ciama ka fo aye ko bato fe ngore shite min ka bato we ciani ne ala kelempewte ewa be kan ne ala kelempewte bato ciden cire ciran ni wahawde cirama aya wara kun ala ko laqad basina fi kulli ummati rasula an yabudu allah wastanibu taghut aya wara kun ala ko manto temena ne ala ye ciden de cuma ko ne ala kelempew ka bato femu nye mushrikiya bara wuye ani taghuti wuye mogo ku yere kolosu uluma donc afamura sisa kitabu be jigina tawhidi de kama ciden be cirani tawhidi de ninde koso ciden be ka kuma folo na ba ka mogo kuma nyogonya uka kuma folo kera munye katu ka mogo ma ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahi ghayruhu nka mogo aya ala kelempew bato fe ngore sitaw bolo mun ka bato ciani ala kelempew te ciden cide cira aka kuma folo kera ninde kata ka mogo ma suratul araf kono nimbe aya bi duruni kononto ciden do yen nin fo minye nuhu abe aya bi woroni duru ciden ngore tabe aya bi wolon fulani saba ciden wore tabe aya bi segini duru ciden wore tabe ube ba fo da ya qawmi budullah ma lakum min ilahi ghayruhu an kam mo ay ala kelempe bato fe wore sitaw bolo ni ala kelempe wote ewa ciden be yu ka woleli damina ni tawhidide ciden be yu ka woleli damina ni tawhidide balmo jiyan fana kono janko jiyan labay mbella halaminna fulan kafuya o kera komi tawhidi mogo bolo o kera komi fen dagale mogo bolo wajulu kelaw ni kutuba kala naw uka hammi folo kanka ke munye uka dawa folo a wajibele ndo ka ke minye uka mogo wole kata tawhidi ma folo cidem de ka wole li folo kera ode balmo tawhidi min fulen ninye silamiya jonshen duru a folo ye tawhidi de ciden ko al-islam an tashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salat wa tu'tu zakat wa tasumu ramadan wa tahujju al-bayti man istata ilayhi sabila silamiya jonshen duru jonshen folo ye jumay a folo ye jumay tawhidi wodi ato ciden ko silamiya minye ika sharia ko bato fen site min ka bato ciani ala kelempewte muhammadu ala ka jondo ala ka ciden do o ko fe salli bena
o kofe jaka bena o kofe sum bena o kofe hiju bena donc ni nya yiranna ko tawhidi dina kunkolo yale dede silamiya jonchen durun folo folo oye alede awa cide nyere fana tumame aye Muazi ibn Jabal ci kata ye mani ako aka welele folo kake minye ko tawhidi de innaka tati qauman min ahli alkitab falyakunu awwala ma tad'u ilayhim shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah fa in ajabu li zalika fa'alimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsu salawati fi kulli yawmin wa layla kata hadith sallaba tumami ci denye muwaju ci kata ye mani ako muwaju ibetam mo munu wele kun fiwtede kalambalutede kalambaw de do kitabu yere jigina uka kitabe dunke wude do kitabu yere jigina uka kitabe dunke wude do me fen fulo fulo mi nubu wele katama o ye sheri kuma fulade uka sharia ko bato fen site min ka bato ciyani ala kelen pewte muhammadu ye alaka ciden alaka jondo alaka ciden do akom wajuma numa sonnimma numu jabi katan nimma folo kana fen wore fuye de tawhidi folo de fuye folo nu yu jabi wakati mide usonna tawhidi ma o kofe afuye ko alaye farda salli duru buluka suni tile kata hadith allaba mais nu mu jabi kata tawhidi ma hari kana tofuye parce que hari nu yake atu nafa wala mbalimu tumami cide aye mwaju ci aya ci ko aka weleli folo folo kake tawhidi de weleli kela nima ibe jiya kono ni ka weleli madamina tawhidi la ika hammi make tawhidi ika weleli kono nana ete cide on ka weleli chogodale iyere de weleli chogode modifier iyere dro iboka mote cide untai cide untai be hammini tawhidi de ibe hammini aqida de iba damina tawhidi de la folo awambali mo tawhidi ode alaka hake aka jonka wani Muazi ibn Jabal radiyallahu anhu qala kuntu aradifa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-himar فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله قلت الله ورسوله أعلم فقال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يؤجب من لا يشرك به شيئا Muazu ako dondola ko alebe ciden ko fe falila ayelelembe ciden ko fe falila ko ciden ko Muazu yala alaka hake minya jonka yibodowa jonka hake minya alaka ebodowa Muazu ko ale ko ala na ciden de bodo ciden ko alaka hake aka jonka uka ala kelempe bato kana foi faraka jon fana ka hake alaka na mugolla jaba ula nimma foi fara alaka ni sara fulanka fuyati bolalati la jaba wala mbalmu jon ka hake alaka hake jon ka afolo munye ankala kelempe bato ankana foi fara alaka donc nanko jiya nyine ambe hake jiya kono ambe hake nyinina hakke folo min kanka nyini mugo fe folo nyaka soro la folo o yala ka hakke wode be hakke be nyede alaka hakke ka nyini damfe fe folo o ka dafa folo o kana chokola folo o ko fe be kuntena hakke utola balma alaka hakke min folo ni tawhidi ni akera silamiya jonshen folo e sere kuma fula cide nye santani sabake makate fo ama foike foka mugo wele kata tawhidi madro santani saba o yasru salli rema farda ya fulo summa farda ya jakama farda ya santani saba cide nya ke tawhidi wele li drondel santani saba
kam mo wule kata ala kelempe bato ma folo o yasuru salli ma farda o ko fede salli farda yara min ba yiranna ko tauhidi ale de dina kunkolo yede ale de sifasimay awa tauhidi huwa washiyatu rusul chidin ka washiyaka ukan mugoyen ukan dawunye o ye tauhidi de o wasa biha ibrahimu bani wa yaqub ya baniya inna allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun chidin ka washiyakan keran minye katu dawma chidin ka washiyakan keran munye katu kan mugoma tauhidi ala ko ibrahima ye washiyake nin tauhidi de adawunye ani yaquba ibrahimu ni yaquba uku kadawma ukandun yaquba kondun ala yedina do suganta ya awuye akana sa awbada akana sa bada na te silama yede akana sanna ma sa wadina kade woye jumaye ala kelempe bato awan balmau nin tauhidi shego ka demisenu fana ciden tumbe ala kelebanta de sabatu dusukun kono ka ala yurula uku dusukun dilo ala kelempewla ukanu dusukun dilo fenwara la minta alai ciden ye shego demisenu lamuninka wani ibn abbas radiyallahu anhuma qala li rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya qulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazuka ihfazillah tajidhu tujahaka ija salitan fashalillah wa ija stanita fasta'in billah shebo kaddamu senu ciden tumbu lammo ka akirade turu dusukun kono ka ala kele bantiya turu dusukun kono uku dusukun dilo ala delo kanu dusukun dilo fe ngore la minti alay buna bas ko dondola ko ciden ko alema ko kamale billa duniya kuma udola ala ka dina koloshi ala bi koloshi ala ka dina koloshi ni koruna tulina ibe ala soro inye ni be dalili ke ala de deli kana danfe ngore deli de ni be dalili ke ala de deli ni be deme nyini fenfe ni deme ibe deme nyini ke deme nyini ala de fe kana deme nyini danfe te se deme min koro walmo ni nya irana ko ciren tumbe sebo deme senu lammo nin tawhidi de ka o balmo tawhidi min fulani nye ale de be hadam den dusukun fere ale de be hadam den dusukun sabati tawhidi abike ire horonye kibo jonka ala ewa hadam donni danfun ka jonya tawhidi de be mo bo ola faman yuridullahu an yahdiyahu yasraha sadrahu lil islam ala ko ninne ala ya lanyini kam mo min kanda mbi dusukun fere ni islamiya nyomande minye tawhidi ko to awan balimo ala ya nyamara ko saya kanana ma abara nante tawhidi ka ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun alakum mu'minu ayisranani akashako hake bela saya kanana ma abara ni ate silamawiye silamiya sugu juma silamiya nyuma parce que anko silamiya te ko abe salli abe suwa be jakabu ay al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tawhid wa inqiyadu lahu bit-ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi ngo silamiya ninde ki yere kolo ala ni tawhidiye ki yere di alama ni tawhidiye ani ki yere kolo ala ni batu keliye ani kabariya kabu mushrikiyama ani mushriku ko silamiya kambe ni silamiya sugudema me abe salli abe su musrikiya ba bolo o te silamiya o al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tawhid wa inqiyadu lahu bit-ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi uba fonninde ma ko silamiya aw ala ko mo kana sa abada ni te ni silamiya sugu kade balima tawhidi ale de be ke sababu ye ka jiya geleyaw ko korota ka hada made ka geleyaw ko korota ka bo moka qala ta'ala fanada fi julumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin
tawhidi de be gele yaw korota kabo mogoka ala ya fanya yunus ka kibari ala tuma mi jege ya kunu ayemu faye ala de wale ka tawhidi kuma de fo fanada fi julumati aye ala wale dibi chaman kono alla ilaha illa anta akonti ala bato fen site min ka bato ciani e ala kelempe wute subhanaka inni kuntu minal jalimin ntigi ala seniya beye ne de keranyi de kunto nyo bagay ala ya jabu ako jege ka fono jege ya fono tawhidi de be gele yaw bo mo kambalimo ambalimo tawhidi wode be ke sababu e kanyana maya nyuma jiya kono jiya kunna dia ani lagara kunna dia tawhidi de bo wala shahada mademma ودلائي موني من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ala ko ni mo mi nye bara nyuma ke ikera che ikera musoye ni ye mu'mini yede ni bara nyuma chayara chogo chogo e mushriki e munafiqi o bara nyuma te fo nyayima man amila salihan min zakari aw unsa wa huwa mu'min falanuhayyannahu hayatan tayyibata ala ko ni mo mi nye bara nyuma ke e ye cheyo e ye muso e ye cheye muso ni ye mu'mini ne ala bi nyanamaya nyuma jinya kono wala najziyannahum bi hasan ma kanu ya'maluna yawmal qiyamah do fana ala bi sara la sara min kausa e ka barawye awa jinya ka nyanamaya nyuma ani jinya ka kunna dia la gara ka nyanamaya nyuma la gara ka kunna dia abe soro tawhidi de la وانبالما التوحيد أول ما يسأل عنه العبد في قبره جون بنين كفين فلو من نايكا قبر كنو وهي التوحيد دي من ربك أي من معبودك ندونا قبر كنو ملكاو بنين كالفين فلو من تنغولا وبافو يتيجي يجوني مانا يكبتو فين يجوني ما معبودك يكبتو فين يجوني ibe nyinin ka tawhidi de la balmo kila do silamiya kono tawhidi kuma de bi la do silamiya kono harin ni be bo jiya kono fana ciden ko ni ka kuma laban kera tawhidi e ko ala bi do arjanna kono kaburu kono ibe nyinin ka kuma folo minna o ye tawhidi wala balmo tawhidi e femba yede awon balmo tawhidi ka silama be faranyon ka o ye tawhidi de والتوحيد الذي يوحد المسلمين كافة توحيد دي بسلامة بفرنيونكا نو باك سلامة كفرنيونكا أنك بي سلامة بك التوحيد تدرو إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون تمام على يتشيدن بتشيني توحيد كليني على كو تشيدن ما aw beka welele aw beka dina ye dina kelende ne ala de yaw tigiye abeka ne ala bato fonte silamo fara nyogon ka ku ke kelenye ni tawhidite tawhidide be silamo ke kelenye ni silamo donna koko da donna sira la kulu be silamo fara nyogon ka atu jidi foye fuku dusukun jense ka bo nyogona ku yere jense ka bo nyogona ni silamo ma tawhidi ta kaaqida nyumanta foyte soko fara nyogonka uyere ba yere fosel uyere forse ka do kokura munuma kudu boke ka silamo fara nyogonka utakera jumaye tahasabuhum jami'an wa qulubuhum satta ne nanu tone ne nyogonka e nyana nunu fara lembe nyogonka kasoro udusukun yere fara lendo uka kuma bane ufule salu kono de ko sali fara ambe nyogon soro ye benana ko beka kuma bane no kuma na doro yere baro dusukun te nyogon fe ninni kuma na ninye doro ninna na kuma ko fe de nimbe aka kuma o ke kan ninka kuma ko kari ninni fana kuma dira le man ni fana ka kuma ko fe aba aka kuma ko kari puru
kayira dusukun te nyogon fe uye fari kolo de fara nyogon ka uye fara nyogon ka keni siraye fana ala masira min fuye odi ato dusukun te se ka nyogon nye u ka kuma u te se ka nyogon nye fanka fara nyogon ka tawhidi de ka barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbi واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وأن عبيدة بن سامة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حقا والنار حقا أدخله الله للجنة لا ما كان عليه من العمل بل ما أنكادوا أرجنة دون سبب ويتوحيد ni mogo sara tawhidi kay be do arjanna kono uberata bunu samiti aye hadisa ma fula ko ciden ko ni mogo min sere yara iko bato fen site min ka bato ci ni ala kelempe wute muhammadu ala ka jondo ala ka ciden do isa ala ka jondo ala ka ciden do ala ka kuma de do na ya bilakata maryama ma nin min bala ala kan ya mariya de na yen nin finye ka kala arjanna ye cinya de jahannaba ta suma ye cinya de cidon ko nin mugo min yen nonon do isara bara sugu ka ala bi do arjanna kono mana hari ni junubu were munum bula tauhidin ko ni sabati ray bolo hari ni sara junubu were wuka tel manke ka tauhidi sabati lendo ala bi do arjanna kono ka baraw kera cogo ni tawhidi sabati lembe bolo imadde pe mo folo munum be dar janna kono ala na fo nya farima ika tawhidi ko so nya farima tar janna ini junubu to munun nana minte ni fulan ka fo ya tula tawhidi kera sababu nya farima tadu ar janna kono ube har ni tara do jahannaba kono ni ka kabaira junubu ye tawhidi mbella baki bo jahannaba kono katani yar janna من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار كيدن كوني مغمي سارا إما فوي فرا علىك إتوهد لما سارا إبدو الجنة كونو كيدن كوني مغمي سارا كاسرو يرفن دوني فرا علىك إني بارنما سير الله غربتا تاسما كونو إني فلان كفويا كناش الله غرده fulan ka fuya fengo fenni na sir Allah garbeta tasuma ko minni mo sara tauhidika ibetari janna abu jare ko wayin jana wayin saraka ako ciden ni mo mi sara tauhidika betari janna hari na tigiye jene ya de hari na tigiye sunyali de ciden ko wayin jana wayin saraka ala raqami anti abu jare ciden ko hari ni tauhidi tigiye jene ya de na ye sunyali de na sara tauhidika betari janna ka fara abu jare kanun tereka balman tawhidi ñogo nante koy mais jamana ka weleli camani kutuba cama min ben jumanka ko jogo kadila jogo kanye balman ni jogo ñana mais taw e wa shirku be fulan ka fuyende be jogo ñuma imbe touché ka boy mais ni hada made tawhidi sabatera hada maden du sukun kono hari nani junubu were munu shera alama yafa be إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء parce que la koni mo ni mushrika serale alama te ya fima me junubu min te mushrika ni no serane alama mbo ya fa mo min nyenjia donc o de ya to mo be mo wele kata jogo de ma itu wele kata tawhidima utu be ku baga ka bo tawhidima ebe woleli fudela e piba ke kamugo bila bara fudela hari eki dade akausa ika wajulie mogo te mogo wole kata tawhidi maka tawhidi de fo mogo ye ale ka woleli ube jogo doronde ka hara tigi ka dade o de kausa
katima ka wajulika parce que be wajulu min na be mo bila bara fu de law e ko mo ka dorogota to ya ka dolomi to ya aka bange bagaw bato aka jogonye aya jogonye e ma bali ka bo fulan ka foya masara fulan ka foya ka bo aye bara ke jiyan kono te foy na fay la gara beta jahannaba ka fara bara inga jonya bila sege fula ede ya bila sege fula o e min tunye jogo nunun foy de min ba kisi la gara ni mo foy donc hada maden wole kata tawhidi de ma ni ye wole ke kata tawhidi mo ye tawhidi soro tawhidi sabatira boro hari nani junubu sara ya fa ba ye la gara aka bara make bara fuye men ni mo wole kata jogo ma tawhidi tala sara shirkuka ya bila bara fude la aka jogo nyuma no bara nyuma to te foy na fama alaka hakiman dama ya rabbi jamana ka doni ke ba woni jamana ka woleli kala woni jamana ka wajulu kala alaka famu de wulu yere de ma folo ka hakliman duma o kam mo wole kata tawhidi ma o ka for mo fara nyogon ka tawhidi ka a ni nyogon dala jenni ni erenyo chama ani ni conference ni chayara jamana en kono sade ni conference sara jamana en kono sade me foy mase ka nyanabo alama do chide maddo salli chogo maddo sun chogo maddo hiju chogo maddo foy ma nyanabo anta nyere nyinenka ka fambe woleli sugu munu na ambe wajuli sugu munu ba para nyogon ko sugu munu ba mbolo anyere kanka jatte mina sa kuto le sirikawo no tumbe le sirikaw tumbe no bo me ni yaye wakati be erenyo wakati be conference wakati be wajuli nyogon dala je foy take ka nyanabo no tala tektika ka foy nyanabo anyere ka nyere jatte mina sanka sagi kata tahuri manka do ambe minka wotel siriye me haklima de be sigi ko jatte mina de ka saga ko nyuma kata qur'ana ni sunna ni tawhidi saga ko nyuma kata tawhidi mani tawhidi woleli ala ko no ya jamana nya ya rabbi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.